M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. Kakeni Fevrier kalo kile duru fo ka taa se a kile wɔɔrɔ ma fɛn min ye wɔlɔfɔ olu ka jamana ɲɛma Macky Sall ale kɔni sugandira ni ka kɛ Union Africaine ale ɲɛma ye. O tɛmɛnen kɔ an ka finitigilaka minnu dagayɔrɔ bɛnnen don 3e arrondissement o ma olu kɔni tɛgɛ kɛ maa dɔw la ni dɔrɔgu kɔni sɔrɔla ni ma kofɔlen ninnu bolo. An bɛ a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye fɛn min ye farafinna wanew ka kɛnɛ min kɔni kun ka taa Camerounkaw fɛ yen nɔ a jɔnjɔn belebele o kɔni ɲɛsira wɔlɔfɔw olu ma an filɛbagaw ninnu ye kunnafoni kumabaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan k'olu lasago. Ka kɛ ni furancɛ fanga ale bɛnkan sɛbɛnw ye ni sɛgɛsɛgɛli kɔni kan ka kɛ o baaraw kan i n'a fɔ lajɛli min kɔni kɛra an ka minisiriw fɛ ni u kɔni ye a laɲini fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn min kɔni taara furancɛ fanga ale koɲɛw ma ni ka sɛgɛsɛgɛli ba kɛ olu la o hukumu kɔnɔ fɛn min kɔni Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale ye jɛkulu ɲɛma dangan ye jɛkulu min ni a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko Collectif de refondation du Mali ale bɛ ɲɛfɔli kɛ Abdoulaye Fama Kulubali ka kuma galama. Malien bɛɛ k'a faamuya ko ka charte ka yɛlɛma don a la charte yɛrɛ y'a fɔ ko yɛlɛma fana bɛ se ka don ale la a y'a fɔ ko yɛlɛma ko bɛ se ka laɲini o bɛ se ka kɛ ni président ka laɲini ye o bɛ se ka kɛ ni CNT ka laɲini mais an bɛna charte yɛlɛma mun kɛ a sɔrɔla jamana faso jama ye farali min kɛ ɲɔgɔn kan n'a fɔra ma ko assise nationale de refondation o faso jama ye laɲini minnu kɛ o laɲini tɛ se ka don ba la cogo si la fo an ka yɛlɛma don charte kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko charte fɔlɔ min tun bɛ sen na kalo 18 de tun fɔra mais jamanadenw nana u ko k'a daminɛ san 6 la kalo 6 la ka taa san 5 la donc ni mo o don charte kɔnɔ ni charte dɔ in banna ka sɔrɔ e mo o don a kɔnɔ i bɛ jamanadenw bila problème dɔ kɔnɔ a filanan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ laɲini kɛra faso jama fɛ ko ka CNT lajɛ cogo wɛrɛ la lajɛ cogo min ni faamaw y'o jateminɛ o ye ka dɔ fara CNT maaw kan ye donc o fana bɛna waleya gouvernement fana a fɔra ko k'a da mɔgɔ hakɛya dɔw la an bɛna bɛn ni mɔgɔw ka laɲini fana ye o ka bɔ yen a fɔra ko président dangan a kun latigɛlen tɛ kosɛbɛ Asimi sigilen fanga la maa wɛrɛ tɛ yen Asimi dun kun bɛ ministre min bɛ lakana ko bunakun kan ale kun b'o ka baara bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ donc il faut que an ka lajɛ o ministre ale ka bila a yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ o ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ donc laɲini in tɛ dɔwɛrɛ ye a kɛra mɔgɔ caman kɔnɔ ko fasodenw bɔra ka kuma minnu kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko assise nationale k'a dabɔra dɔrɔn de ko ka dɔ fara transition délai kan an b'a fɔ ko mɔgɔw k'o b'u hakili la fasodenw bɔra ka kuma min kɛ a kuma tɛ bɛ jate i b'a fɔ ko sariya sunba a n'o valeur bɛɛ ye kelen ye ani o bɛɛ bɛ taa hakɛya kelen na donc jateminɛ de bɛ ka kɛ gouvernement bɛ ko kɛ est-ce que jamanadenw ka laɲini ani gouvernement bɛ baara minnu kɛ est-ce que u ye kelen donc yani an ka don ko caman kɔnɔ an b'o kɛ et puis a ka kan mɔgɔw k'a faamuya ko constitution min bɛ sen na a ma bɔ yen halisa a bɛ yen donc n'ale bɛ yen sanga ni waati a bɛ baara de kɛ pour que an bɛ se ka to o hukumu kɔnɔ cogo min na ka tila ka to faso jama ka laɲini kɔnɔ cogo min o police territoriale ko kuma in a fɔlɔ tɛ nin ye san 2013 a fɔra mais o miirina o ni min bɛ ninnu bolo olu miirina tɛ kelen police territoriale ka laɲini ye jamana fara baara de ye ka bɛɛ ka yɔrɔ d'i ma i ka polisi dɔw bila minnu fanga ka bon n'i ka armée minnu fanga ka bon n'i ka polisi donc n'i y'o jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ o yɛrɛ jaabi kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ Mali la bilen o la mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko police territoriale ko kuma a bɛ papier de kan papier kɔnɔ kuma don an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ si t'i to i yɛrɛ ma k'e bɛna Mali farali ko kuma k'i b'o bolo da mais tasuma fɔli o tɛ da jeni police territoriale papier a bɛ ka fɛn min makɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ɲaman de ye. hali bi an bɛ to o bɛnkan sɛbɛn kelen hukumu kɔnɔ fɛn min ye an ka kunnafoni ɲini na Umu Jagite ale ye munumunu salo kɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ jamana kɔnɔdenw ka kɔrɔfɔw lamɛn.
Jumado février kalo klenani samba fla ani mugan ani fla gouvernement mɔgɔ kɔni a laɲini CNT maaw fɛ u ka balaka lajɛrɛ ba dɔ lajɛrɛ mun kɔnɔna na u kɔni bɛna segin kɛ ka kuma charte ni o ye sariya sunba ye fo ka taa se loi électorale ma ka sanga ni o ye maa caman kɔni ye a hakilina di charte ale kan ne bolo basi tɛ parce que kuma bɛɛ anw de bɛ mɔgɔ ladegi la anw de bɛ mɔgɔ suit la bon anw filɛ yɔrɔ min na an mago t'o la bilen an mago bɛ Mali kuran an mago bɛ yɛlɛma de la bon Mali bɛ niveau min na sisan nɔ Mali mago bɛ de ka ko bɔ a sira fɛ minnu bɛ taa n'an ka danbew ye minnu bɛ taa n'an ka tagabolow ye bon ni charte b'o dɔ ko fɔ ne hakilina na charte yɛlɛmali y'a ɲɛna a kan ka kɛ mun na parce que ne bolo an bɛ crise minnu kɔnɔ o ye gestion minnu tɛmɛna minnu man ɲa an ka constitution n'i y'a lajɛ an ka fɛn caman bɛ o ye copier coller de hali an ka démocratie ye copier coller de moi je pense qu'il est temps an ka copier coller dabila fɛn dɔw bɛ marché français o tɛ marché Bamako et quand on lajɛ je prends juste un seul exemple ni an ka système éducatif ta i bɛ Mali école ta de la 7e année jusqu'en terminale a bɛ mun dɔn français la a t'o dɔn Mali kɔnɔ. Ce sont entre autres des décisions quand même qu'il faut changer. Au-delà de ça, le système même démocratique doit être revu. Il faut qu'il y ait un système démocratique. Parce qu'on a attaqué, ni marchera français, ni marchera Allemagne, ni marchera Italie, on a attaqué Bamako. On a une culture là-dedans, on a une population là-dedans, on a un passé là-dedans. Un erreur au présent pour pouvoir quand même dégager les bases solides de la nouvelle refondation. Donc le boulot charti le Mali, c'est une bonne chose en soi, à condition quand même de faire une bonne lecture des aspirations du peuple. Vraiment, on me crise fait qu'on copier-coller drone de tout. Un en fait. Article 1, on a français, on va attaquer blaya. Mais il t'a sur un tableau ni français, tableau téclé. Charti le Mali côté. En global la clé fly na conseil des ministres extraordinaire mun kɛra ni mun y'a yira k'a fɔ ko charte kan ka réviser effectivement an bɔlen coup d'état la jamanadenw bɛɛ y'u fara ɲɔgɔn kan ani an kɛrɛfɛ jamana n'o ye CEDEAO ni fɛnw ye ka charte dɔ sigi sen kan mun bɛ jamana taabolo yɛrɛ ko kumaw fɔ bon hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko charte la tenitigi man ka na président de la république la vice présidence tun bɛ ko caman mais au coup d'état in kɔfɛ badaw talen ko kura wɛrɛw nana jamana kɔnɔ référendum tɛ comment on appelle assise nationale kɛra o assise nationale kɔfɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u y'a recommandation minnu kɛ o recommandation ni charte in tɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc il est tout à fait nécessaire bon bamanankan na a ɲinina k'a fɔ ko jamanadenw hakilinataw u ka don charte in kɔnɔna la o donni charte in kɔnɔna la o de bɛ na n'a yɛlɛmali ye hakilina jigila ni a ta k'a lajɛ nin ko in kɔni kɛlen bɛ ko gɛlɛn ye jamana kɔnɔdenw olu bolo an ka jamana kɔnɔna na I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale kumabaw la Union africaine maaw ka laadala ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 35nan baaraw kɔni hukumu kɔnɔ wolofaw ka jamana ɲɛmaa Macky Sall ni ale de kɔni sugandira ka kɛ Union africaine ale ɲɛmaa ye yaasa ka faamali jɔnjɔn sɔrɔ ni kunnafoni in na Jilen Jakite an b'ale ka jaw lajɛ. Sommet kura dɔ sigira sen kan ka ɲɛsin Union africaine olu ka lajɛrɛ hukumu kɔnɔna na. Min tun ye a tako 35nan ye farafina jamanakuntigi ɲɛmaaw fɛ min kɛra février kalo tile 5 ani a tile 6 san 2022 la. Ni tun ye a lajɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye kabini coronavirus bana ku warakatara diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na. Lajɛrɛ in kɛnɛ kan babu fanba o na boli Mali cɛmancɛ fanga ale tacogo kan. Lajɛrɛ in kɔnɔna na min fanba sigira Mali kama walasa bɛn ani keleya o bɛ se ka segin cogo min na kana ba Maliba kɔnɔna na kalafili kuraw olu bɛ se ka labɛn cogoya min na kalo 15 kɔnɔna na. I n'a fɔ Algérie jamana tun ye a laɲini. Jamanakuntigi ninnu ye a laɲini fana k'u ɲɛsin Éthiopie mankan kan foli ka taga se cɛmancɛ fanga kow ma Tchad jamana, Guinée Conakry ani Burkina Faso olu ma. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ RDC jamanakuntigi n'o bɛ tali kɛ Félix kan ale fana na a jɔyɔrɔ di Sénégal jamanakuntigi ma n'o bɛ tali kɛ Macky Sall kan. N'o bɛɛ lajɛlen no kɔfɛ lajɛrɛ wɛrɛ sigilen no sen kan ni kulu maaw fɛ min kan ka kɛ nin kalo tile 17 ani a tile 18 Bruxelles jamana na min na kɛ Faransi jamanakuntigi yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na
Emmanuel Macron. An bɛ don jamana marabolo kunnafoniyaw la min jɔ farala ɲɔgɔn kan ladala ko la Kanja Tarawele ale fɛ. Aye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ fɔlɔ Kati du 5,000 ni 500 olu kɔni ne tun jatera olu la sa du 7,000 olu kɔni ye u ka wariw kɔni sɔrɔ sigida 12 kɔnɔna na Katikaw fɛ yen. Wari min yɛrɛ bɛ tali kɛ sefa wari 18,000 kan ni o de dira nin du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sababu kɛ coronavirus bana kɔni kɛlɛli dɛmɛ minnu kɔni bɛ senna jamana ɲɛmaw kɔni fɛ sɔrɔko ta fanfɛ. Ni wari kilen kɔni kun cɛra tɛnɛndenw janvier kalo tile 31 san 2022 ni a tun bɛ ka kɛ Kati mairie kɔnɔ. N'an bɔra Kati an m'an kunda Sikaso kan. Ɲɔni kɔni yera Sikaso kɛnɛyaso dɔw kɔni na ni u yɛrɛ y'a laseli kɛ alamisadon février kalo tile 3 san 2022. O de kadara kɔnɔna na Sikaso marabolo kɛnɛyaso maaw kɔni ye hakilina ta fɛn min bɛ tali kɛ ɲɔni kɔni kɛlɛli la u ye olu kɔni baaraw daminɛ ka ban yaasa o bɛ se ka nin bana in jɔ a kana se ka ceri Sikaso dugu kɔnɔna na. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga an songo kalanko ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'o bɛ tali kɛ jɛkulu min sigilen don kalanko yɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani musow ni denmisɛnninw tɔgɔla jɛkulu min kɔni bɛ an songo dugu kɔnɔna na olu ka jɛkuluba 2 in kɔni ye tile 2 kalan dɔ kɔni kuncɛ arabadon février kalo tile 2 san 2022 an songo dugu kɔnɔna na. Ni tile 2 kalan in kɔni bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni jɛkuluba 2 ninnu jɔyɔrɔ ye min ye ani u bɛ se ka min kɛ kalanko yɛrɛ taɲɛ kɔnɔna na. Hakilila jiginna ni kalanko fɔlen kɔni sigila sen kan an songo kalanko ɲɛnabɔbaw de fɛ n'u senkɔrɔma donna kasabeko la baɲumankɛtɔn ONG IRC maaw fɛ. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. O jaw de bɛ taa n'a ye jamana kɔkanko kunnafoniw na min jɔ farala ɲɔgɔn kan Penda Sidibe ale fɛ. Burkinakaw fɛ yen nɔ fintigilakaw minnu ye fanga dafiri kɛ janvier kalo tile 24 tɛmɛnen na n'u bɛ fanga la kabini o don olu y'a yira k'a fɔ sibiridon su ka dugu jɛ kari la k'u bɛna baarabolo dɔ sigi sen kan min ka baara bɛna kɛ ka cɛmancɛrɔ fanga sariya sun k'o baaraw kɛ ni ka don kɛrɛnkɛrɛnnen fana ɲini cɛmancɛrɔ fanga ye o bɛ se ka kɛ waati min kɔnɔna na. Lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ale mun ye ni fintigilaka ninnu ka ɲɛmaa ye ale ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan. Maa minnu bɛna sugandi nin baarabolo in kɔnɔ o bɛ tali kɛ maaw la minnu bɛ bɔ baarabolo wɛrɛw la. Guinée-Bissaukaw fɛ yen nɔ dɔgɔkun kelen kɔfɛ n'olu ka gouvernement ka palais ne bin kɛr'o kan taratadon février kalo tile fɔlɔ la ɲininkali caman bɛ yen nɔ minnu ma jaabi n'o de bɛ tali kɛ jɔn ye nin binganikɛla ninnu ye u tun b'a fɛ ka mun de kɛ u ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko ni maa minnu tun bɛ fɛ ka fanga dafiri de kɛ ko wa ko maaw de don ko minnu ni dɔrɔgu feerelaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fo ka taa se fagalikɛlaw ani Casamance binganikɛlaw ma. Guinée-Bissau ka basigi seginna a nɔ na nka hali bi maaw ma ɲina. CEDEAO maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fintigilakaw dɔ bila ka taa yaasa ka jamana in dɛmɛ k'a basigi kosɛbɛ nka u ma ɲɛfɔli kɛ maa hakɛya ani u bɛna wagati hakɛya mun kɛ yen o kan. K'a sɔrɔ Umaru Sisoko Ambalo Guinée-Bissau jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ de tun y'a ɲini CEDEAO fintigilaka ninnu fɛ k'ulu ka taa san 2020 bannen. Maroc jamana ale y'a yira k'a fɔ tɛnɛndon k'a y'a ka espace aérien min b'a to pankuru bɛ se ka don u ka jamana kɔnɔna na cogoya min na k'o dayɛlɛn kura ye yaasa k'u ka baarabolo tourisme k'o lakana o min b'a to o ye mun y'u ka jamana sɔrɔda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye sɔrɔda min n'a bisibasalen don k'a sababuya kɛ diɲɛbana coronavirus ye min bɛna fara nin yɔrɔ in dayɛlɛnni kan o de bɛ tali kɛ sariya dɔw kɛli la yaasa i bɛ se ka don Maroc jamana kɔnɔna na cogoya min na. Gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ ko dugutagalaw bɛɛ lajɛlen kan ka pikiri kɛ ka fara vaccination sɛbɛn yirali kan yanni i ka don avion kɔnɔna na i kan ka sɛbɛn wɛrɛ yira min b'a yira k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ t'i la min sɛgɛsɛgɛli kɛra tile 2 kɔfɛ yanni i ka tagama cɛ. N'i sera Maroc jamana kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ bɛ k'i la o sɛgɛsɛgɛli in kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ bɛ maa minnu na olu ye bila u dan ma yɔrɔ la yaasa u ni maa tɔw olu kana dorogo ɲɔgɔn na. Wagati min na kɛlɛ o bɛ ka kɛ Éthiopie ale kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afar o dugu la farafinna jamana ɲɛma olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la Addis Abeba Union africaine o ka ɲɔgɔn ye dɔ sen fɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnen in na. Union africaine n'o de ye farafinna jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan olu bɛ ka baara de kɛ a bɛ kalo damadaman bɔ yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ mankana min bɛ ka kɛ Tigre dugu kɔnɔna na fo ka taa se bi ma u ma ɲɛ sɔrɔ nin ko in na fɔlɔ nka u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ni mankan in bɛ se ka ban cogoya min na.
ame kana hanga jamana hale kuna fonyo la krenkreni la hanga finitila kamunu daga robenindu 3e arrondissement uma uluma ukoni tegasigi mado kamunu koni ni drogure soroni ma kofale nu koni bolo yasa ka famal dono soroni kuna fonya ila commissaire kofale alibi nyafolike amadu ashjara halika kumagalamana ni drogue mine nana sira min fɛ parce que bibina ɲɛmɔgɔ ye institution ferme de ci an ka banditisme criminalité an ka kɛlɛ sira bɛɛ fɛ et aw yɛrɛ b'a kalama DG directeur général de la police a t'a dogo chaque fois que n'a bɛ kuma a b'a fɔ an ye qu'il faut que siranya ka bɔ population ka kan kɔnɔ ka taa bandiw ka kan kɔnɔ aw yɛrɛ y'a ka conférence caman suit donc o institution kelen de dira an ma. Bon, nous, pour qu'on ait un baraka nyema, un mode d'action de police de proximité, un de en application. Il s'agit non seulement à travers police de proximité, une population qui a donné à sabati. Parce que le ministre a un plan cadre de beau fort et exigeant que toute la confiance qui a créé une population. À flâner, c'est que la population est là, à quand demain avec la sécurité là. Oui, pour la proximité, objectif là. Donc, au début, pour que la proximité est en jeu, en pratique, il y a une partie de dresse initiée conformément aux directives du DG. Donc, vous voyez, comme vous avez vous voyez que la population a un enfant fait comme un tout enfant fait. Voilà, nous, nous avons fait ni beaucoup de faire sur place. Au début, nous avons jamais une baraque. Ni wati là-bas, nous avons police numéro bau. Nous police directeur général ani police directeur régional du district de Bamako où est barakura de boloda kangatanu o tabolo ye o barakura ye mui ka patrouille ke sous ka patrouille ke cliff ka patrouille ke sina ka patrouille ke mobile donc o patrouille nous konana de la antara ngolo na suku kono komindira suku chamanche antara bo drogue kan drogue duguli an sira ka mo no mine wa anye drogue mo mine akacha aya anyan to anga enquête konona na anana fama ja drogue yi akunye kata fere fo kengeba sanu boyrola donc o fana kengeba police so ni an anyan bolo di nyoma ka nyini kera no fana mine no ame kamini kuna jala amelo farkulo nyeneje ali kuna fonyola farafina wano ka kenem koni tumekata Cameroon ka ofino samba flani mugwan kilin hukum kono Senegal halidi koni jonjon belebele soro ni dolanchi nukera kunu Cameroon ka ofino katatu bagayo hambe alika korofola Farafina wano ga kena no Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021 sa kunchali baro kon kumbesen ula anyabla baro tani temenin kon no etulumba munkela nakera Cameroun jamana kuntigere nyana no epul biye ana mususa akoni kela tule mu e mawni sonja kosebe o baro temenin kon dolantan kota fanfela la yana nga setele ngono nasa sanga kelen tasi blakela ka nyeshi mauma munun fatula olembi gere la o baraw temeni ngo dolantan re damnini amese ka foko dolantan jekul flamunu kumenyo no betalige Egypte ni Senegal kan amese ka foko le dolantan jekul munu joro ka bon ko sebe farafina gunga sa kadaka farafina dolantan ba flaben ton ko falona no betalige Mohamed Salah Egypte fanfela la ani Sadio Mané Senegal fanfela la dolantan me damne Senegal ta ko bla dagirindala ube wuli ga joke kanango indostro kabi dolantan damne kuma nga Egypte chel ko la shibaka no gabaski abena Sadio Mané ka tentative bla kerefe o baraw temeni ngo alsa Senegal li ga wuli ga joge buya kosebeni dolantan tako fololo we bagaluke nga wacholi yarala usente jajo dala kadaka Egypte ko femo joro kun kay kosebe wala ama sensenga si franco ma no prolongation ora la mi se ka foko Egypte dolantan no bora doni u fena bena bagaluke kanya si Senegal manga Senegal chel ko la shiba no Edouard Mendy afana bi joro la wala dolantan me kunchano jabe flani bila fu ani fu ama sensenga si ngoyma no sense tirobi ora la zia mi se ka foka dabe ja Senegal la kadaka u bena se banya na masoro nani ani fla le Sénégal c'est pour depuis toujours depuis ce trophée. Aujourd'hui, on a l'impression que voilà, c'est l'aboutissement de... Quand vous l'appelez monsieur son excellence. Mendy, you are... Ça fait de nombreuses années qu'après ce trophée, de nombreuses générations ont été proches.
nous, en 2019, on était aussi très proches. On sentait qu'en 2021, enfin en 2022, qu'on pouvait faire quelque chose de grand. On est revenu avec plus d'expérience et avec de la jeunesse aussi, un bon mélange de générations. Et voilà, on a eu un bon résultat. Je suis quelqu'un de très positif, vous savez. Je pense que même après avoir fait le penalty, je n'ai pas douté. Et heureusement, il y avait tous mes coéquipiers qui étaient là aujourd'hui, me soutenir. Ils m'ont dit, Sadio, t'inquiète, ça va passer, tu as raté un penalty, on est ensemble, on perd ensemble, on gagne ensemble. Et je pense que c'est le mental qui a fait la différence ce soir. Mais bien sûr que ça a aidé là-bas. Et on est Cameroun. On espère que le Cameroun va organiser encore pour pouvoir gagner encore. Jabi mega sawe ka Sénégal ke ka wuli ka joni jonjon. O nisɔndiya wale nunu yano to ka sinsin sa. Récompense ta fanfala la sa meilleur joueur no ye dolantala min kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye nin tolon kɔfɛlen kɛnɛna na o kɛra Sadio Mané ka bɔ Sénégalikaw fɛ Vincent Aboubakar n'ale ye Cameroun jalatigi ale kɛra celu yaralangana ye ni celu Sekum Bonyango ye Edouard Mendy n'ale ye Sénégal jɔkɔlɔsibaga ye ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye jɔkɔlɔsibagaw cɛla Égypte n'ale yɛrɛ kɛra jɔyɔrɔ filanan ye olu ye médaille d'argent sɔrɔ o la médaille d'or fo ka taga se jonjo ma sa o kɔni bɛna taga Sénégal fanfɛla la n'ale bɛ kɛ Sénégal siɲɛ fɔlɔ ka wuli k'i jɔ ni jonjo ye farafina gun kan o la an bɛ k'an bɛn ɲɔgɔn ye nin tolen ta ko 34 kɛnɛ kan n'o yɛrɛ bolodalen n'u ka bila Côte d'Ivoire kaw fɛ san 2023 in na ta o jawde ɓe dansiki hawka shuina bamankan kunafoni alila hawnice o ko aflani togoni mana halaka shuere di awni ne kelengla bela jara lima haw sogolenga to nsiki jabalani ali sanfe